e ka bɔ kɔfɛ ni e nana misiri la e y'a sɔrɔ alimami ni jama salli min ye araka 4 ye arakan 2 taara ka e da e bɛnna alakan 2 laban de ma ni alimami ni jama ye salamu bila e bɛ na ni 2 min ye i bɛ fatiha dɔrɔn de kara ou bien i bɛ fatiha kala ka sura da kan ale ka ɲininkali ye nin de ni kuma 2 b'a la dɔnnibaw bolo u bɛ u ka ɲɔgɔn sɔsɔ ye hadisa ka yiriwaw de hadisa nana ciden ko ja ataytum ila salati fatu wa alaykum bisakina fala tas'u wama adraktum fasallu wama fatakum faqdu hadisa na cogo dole ja ataytum ila salati fatu wa alaykum bisakin fama adraktum fasallu wama fatakum fatimu arisanna cogo la ko ciden ko na dola kedum bena salli yoro la ay nani hakli sigini basigi ikana boli kana teleya kana na ni hakli sigini basigi ni bena minna alimami bolo ibo salli ni min tara ki da ko ibo sara faqdu munu ye faqdu tafsiri sarali harisa riwaya fulana uluko ko ciden ko na bena salli la kana ni hakli sigi ani basigi akana teleya ni benna min alimami bolo ba salli min yi da iba timme u ka ɲɔgɔn sɔsɔ yɔrɔ filɛ nu ko ka fɛn sara juru taara cogo min a bɛ sara o cogo de la u bɛ a tɛ sara o cogo la minnu taara ni riwaye nɔfɛ olu ko arakan fɔlɔ 2 min taara k'i da i b'u fatiha de kala ka sura da kan n'u bɛ bange de i b'u bange minnu taara riwaye dɔ in fa timmu ni min y'aw da a y'a timme wa hadamaden hari ni kelen bɛ salli i ka salli timme salli fana timme la arakan laban 2 u bɛ kɛ cogo di fatiha dɔrɔn de b'u kalan safo arakan laban 2 u bɛ kɛ cogo di fatiha dɔrɔn de b'u kalan u bɛ gunda o tɛ bange o tɛ wa donc minnu ye fatimu ka rewayita donc ko ni nana e bɛnna alimami ma min bolo olu de ye ka arakan fɔlɔ 2 ye alimami ni jamara ka laban 2 de e bɛnna o minnu na de o de e nabaga ka arakan fɔlɔ 2 ye bon ni alimami ni jama ye salamu bila e bɛ na ni minnu ye o y'i ka arakan labanw de o y'i ka arakan labanw de ni salli fana de do i bɛ fatiha dɔrɔn de kala arakan laban 2 i tɛ sura su faru kan ni safo 2 de taara k'i ta ni bu u timme arakan laban 2 i bɛ fatiha dɔrɔn de kala i da jukɔrɔ i tɛ bange n'o i tɛ sura faru kan ko ciiden ko fatimu o nin de sahalen do nin de kuma sahalen ye fatimu ta nin de kuma sahalen ye parce que arabu kan na u ye sɛgɛsɛgɛli kɛ y'a sɔrɔ faqdu ani fatimu bɛ maana kelen arabu kan na Qur'ana kɔnɔ Ala m'a fɔ fa iza qudiyati salatu fantasiru fil ardi juma do ko ni salli wore la ye sanni fere dabila kata salli na ko fa iza qudiyati salatu eska koro de na ye salli sara na ye juma sara fantasiru eska koro yode fa iza qudiyati salatu ni salli timena juma salli banna ala ko fa iza khadaytum salatan fajkurullaha qiyaman qu'udan wa ala junubikum fa idha khadaytum salata wa ya fana la quremun na yi salli saradiya ni salli banna suratul ahqaf kono tuma mi shaytanu nana jinna nana kacide lamme ako falamma qudiya wallau ila qaumihim munzirina qudiya kur falamma qudiya tuma mi cide nya ka kalan sarode do tuma mi kalan banna donc faqdu ani fatima be mana kele bo atigi ni salli fana rakan furu da yadda ube la sarara kan furu da yadda na be nara kallaba mun ulu da aleka arakan furu ye na be saralike ni almami ye salamu bila abe arakan mun salli abe komi ni akelembe salla akara kallaba mun de do aka fatiha doron de kala akana surat dauka ni safo de do abe arakan laban fula min salli almami ni jama salamu kofe akara kallaba mun de do abe fatiha doron de kala ko kare adda jukuro ate sura dauka atu bange ninde kuma salenye bo aka masala kan yin kali fulana
ko yala ni kelen be salli ko ibe salli jowa ibe salli jo har ni kelen de be salli ibe ka salli joke salli jolite muso de ka ani nafila salli te jo nafila la mais ni be farra de salli be salli jo ni eche bon ko ka kuma surunya doro palasi mina misiri kono ale ka kuma la nyini bode ka bo doni ke ba ko mo mi mana misiri kono ekena ka fendo bila yoro dola ka palasi mina ka bo katika chi dola ka palasi mina ni nana inana joy ka palasi la ote beye ube edonna misiri la saliji rete la itlela direti misiri kono na la kata palasi do mina ka bo kata saliji to ko fe bena ote beye Chiden ko akwa dola kelen kana palasi mina misiri la komi nyame baka biriyoro mina biriyoro e chogomi wala yuwati anna hadukum fil masjidi kama ya'tul ba'ir adola kelen kana yoro mina misiri kono kon mi nyame ka tusiro biriyoro babulo chogomi na beto ka biriye otebbe uba fonninde madoni ke babulo ko hajijil makan ka yoro mina misiri kono doni ke ba ko haramu do atebbe majahabi tugun do ye nyogon soso ka salli re sahlila ni mugo min nana ka yoro mina misiri kono e bora itara sugula ika jagola ube tarika barala ni wakati sera ibena kashigi yoro la uba fonninde mahajjil makan iye min ke haramu do be ma mugo sima nyogon soso wala me yale ka salli be saha yoro ina fulu be ate saha majahabi munun na abu bolo ko ni ye mogo ka dugukolo taraki kamina la ni sallira la ni ka sallita mina abu ulu buru misiri yoro ni min fana fulen ni ye jama jende do e ya mina jama la de ni sallira re ka sallite sa o be majabi do bolo me kuma sahale sallim be saha me ye min ke atebe Cheikh Islam bun temi ko ni mogo me nya nyogona ke ni e nana yoro la ale ye nana yoro mina ka pendo bilay kata e nana ni ma sira fitina e aye min daye aya boy ka joy aboy ka joye fo ni sara ni e ata boy na nana beke balawni fitina wala iba toy ebe yoro yire nyini ka salliye bo abe emi e kan ngania kono ka fo ni yoro ni mo tumma minan tumbe joyende ka salle e ka baraji be sabini kan ngania ale be jurubu so donc atebbe mo ka yoro mina misiri la ni jogola me don ke ko yoro mina min daga lendo aw nana misiri la aye futuri salle misiri la bo iba ke ka safo makono misiri la me deresu doba ke ka ke misiri la e ka joyoro iye fendo bilaye pour kata deresu tigi nye kinye se deresu tigi ma pour ka lamme me ni salli wakati sera ibe na sigi ika joyoro la basi tenena ni be misiri kono de ne be misiri kono de futuri salli misiri kono ima bode me haju dobi bolo misiri ko felala ini mogo dobe se ka nyogo iba ini mogo dobe se ka nyogo nye ube deresu be e wulila kata deresu yoro ina ibe misiri nde kono sani safo ka se nka jo yoro nka sigi yoro nka fendo bilaye pour ni salli wati sera nka na jo nka jo yoro la basi tenina parce que ibe misiri kono ni na basi tenina de me nite misiri kono de kana bila ibe tika bara la de me ube salli jite ela yere folo e ka tile misiri la ka yoro mina beta salli jita sani kana mogo kanin ko ala apto ere folo iki ka salli jita ni nana ye yoro min soro de ka garjage wala yoro be se ka mina jogo kelende la ni be misiri kono e ye futiri saliba fi ka safo ma kono ibe misiri de kono itara sigi kofe sani wakati ka sa be daga ika fendo bila ka palasi la ni ma bo misiri kono ube deresu de be misiri kono itara deresu lamedi dira nka ewa safa folo la nka fendo bila nka palasi la ni sali wakati serambe na joy basi tenina doni ke bawo bolo me kana yoro mina ka sorite misiri kono bon ko an kumana furu kunu kutuba be kala cogo me an kumano ka ko min ye den kundi kutuba bala wa doni ke ba ko den kundi doin to ko da misiri la kutuba tala kutuba ma sabatala min sabatira ko sabatira cide tuma min mariyatul qibtiya
ciden ka jom muso tuma ma jiginani ibrahima ye sogoma ciden nana misiri kono akon kam muso jiginani denkenya togodan fa ibrahima ko ni hadisa koso ibe se ka iden togo fo misiri kono mo ka duwa ke akera yere yafo akera salwela yafo akera almami yafo karasa muso jiginani ninye bashi to la misiri kono me minye ka adamuna kutuba kala ube kanani woro ni ewa tamaro ye kutila lesirite nonu na sunna kono togo koni be se ka fo misiri la ya jakabo jakani ya di mashina akai ayatu sisa na kura malo nyagani mintora wode be fere donc dikala ka sara be fero abe sara ita war toni mintora yalla be daga be dira ka black fara wa da ba fara malo kakati bo ko ni nyanyini kalin min ke ko nulu be u kam malo jakabo iba soro ulu be maro suma u be jakabo a farala madela ani farare u ba jakabo donc ko fe nu ya susu fara min be bo jakka infana la u bo fere kam masintigi saranaye bo ko ola wori min be to ulu be se ka otawa amba fo folo na ya soro abaka malo imbe fara bode aba toyede na ya ka malo im fara bo wata be jakabo na ya soro ute malo imbo a fara lade aba ni fara la sagode wala abe jakabo a fara la mala ne na ya soro malo imbe be bo a fara de la tete fara kono aba toyede folo na bora fara kono aba jakabo be komi nyo nko na gosirada kise bora de be jakabo mais mogo munun be nyona tinsan fana la sago ulu fana be jakabo ana tinsan de la malo fana bo chogo de la na ube maro ni ata ani fara la sago aba kise de bo iba bila de folo na ye malo imbe kise bo de wala iba jakabo wakati iba suma ka jakabo wakati mais ifle ka chogo ya minfo ni mogo minye malo ana afara iya a jakabo o ko fe tara di masima fara borala ni fara in fana wuri de bala jakka de do abe fara malo inde ka au ka wuri to hari masintigi te sara wala masitigi koni be sara de fo jakka in koni ale da falende ka she atiguma hari fara min borala ni wuri be soro afana la abe a wuri fere de ka fara ewa malo inde la kise inde la ka di fantawma atate de parce que bora jakka de la ninna fulo koni bala jakka de ya fanay masintigi iyere ko saray ka jifa kono fara min be bo jakka ina ni wori be sura la fana be jate jakka de aya fara yin fere ka wori fana di fantawde bo sariya de be foyo na tara e wa fara wori no fe ni ala ka sariya fora ni limaniya bala ba ka ala ka sariya chogola bon ni nye kaba ye hari kaba iya di masintigi ma masintigi sarabe bo edeko kaba in koni dafale na ye sawu keme saba in bo adafale jaka be bo odela kisei sawu keme saba jaka be bo odela wa alaikum salam ibato kele na folo ko hukumu al istimnai do ba fo adatu shirriya do ba fo nakihul yad ube nakihul kaffi nim bebe fo afen kele ndema al istimnai akoro ye munye hada madenyere ebe yorola ibazu yalendo nege bila musoti bolo ni be se ka je nyogonya ki kala wajibo o nege bila la wajimbi degu e yere katilen ke keni yere ye fo kata da musoro kala wajibo yere la o ba do ninde o ba fo ninde ma al istimnai
haramu de do silamiya sariyala qur'ana aya ya haramu wallazina hum li furujihim hafizuna illa ala ajwajihim aw ma malakat aymanihim fa innahum ghayru malumina wa faman bitaga wara jalika fa ulaika hum al-adun. imam nasafi rahimahullah istimnai haramu yali aya stimbatu kabonni aya dela ani doni ke bagawto ala ko mogo munu nubu uka kursi jalaw tanga wu ka nyefela utanga nu ka furumuso ute anu yere ka jommuso maralew ni mogo mi ni asera yere ka furumuso de ma ube asera yere ka jommuso maralew ala ko jalagi tu kan nununa akome mogo ni etara ennege ni ka damu bo ko werela minti ka furumuso e minti ka silamiya sariya jom marale ala ko yadara fa ulaika humul aduna. donc min yennin ko suguye muso de ba ke o haramu ce de ba ka yere law haramu do silamiya sarala atebbe silama doni ke bawo doye sira dama yoroni dode ebe yorola inege kacha ifule fen fula de nyogon je sisa nege seri ma degere dola imma itese ka munina jeneya ke sisa ube ina istimuna ike ibe nin ko fula de nyogon je ni koni man ninke kala wajimbo dro ibe jeneya ke bodoni ke bawo doko ni sera nin degere ma ibe nin ko fula ni nyogon je ni man ninke koni ibe ninke ko ola abe daga istimuna ika ke ne yorola o fana kan no jeneya ye hari munu na daga yala daga nin darura gele nyogona de min kera chogola ibe fen fula de nyogonje imma sisa nin kala wajim boni nyere ube sisa be jene yake fondun ko fula dola kala sikata la fonne kan nonu pe ni sera nin degere ma do ko ola ni yoro la istimuna ike o fana kan no jene yayma men ni ko ma sen nin degere ma darura gele mana ko ma sen nin degere ma cide nye mun ni mugo min ni ewa e baligu yara nege bila ikera fonan kai setiye ika furun cide nye fura jumandi aye sunde di ya ma'ashara shabab man stata minkum ba'ata falyatajawwaji fa innahu aqaddu lil basari wa hasanu lil faraj faman lam yastati fa alayhi bi sawmi fa inna lahu wija cide ko fonan kai jama sebe mugo min ye kam muso furu be ke sababu kinya teme kinya jige kabo wali muso ma muso furu be ke sababu kinya fela tanga kabo wali muso ma me akoni mugo mi ma she soro ka muso furu su obe kima tanga dore ewa sinsaye ka do ini jenayati donc cide nya fura min dama ni mugo min kera fonna kay muso tibolo ube tese ka muso furu cide nya fura ke sunde do be se ka fo ko kalo tibe saba ne be su ne be tenen su me ne ka nege ka bo do ma bo lay cide ma hakke fu la su naw su hakke de ke min bi nege doya ibe su hakke de ke kalo tile saba su tenen tede ibe su de sun chogo de la fo min bi nege doya ibo de ke cide ka fura nunu te wuli koy ibo fura de ke voilà donc har munu nye darura info na ya soro mo min tese kan nen kede ciden ka fura fuleni de ibe ninde ke folo ka sun do ka boy negela bon ni mo mi sera degere lera ebe yoro mi sa sun tese ka keire itese ka sude ube bana do de be wala hala dogun do de be etese ka sun ina na nin degere la imanna jene ya ke sisa imma ube nyere na boni nyere wala doni ke bawo do ye darura ad-daruratu tubihu mahjurat uya la daga o yoro korole nonona ala kambe sawaba ma ala kan islam dawla ko hukumu salatu ala khairin nabi minye ka sallike nabi nyimo tanaka munun tanya be ka salliku ko be chogodi folo la yire ko huwa alladhi yusalli alaykum wa malaikatuhu ala yire asallira cidan ka inna allahu malaikatu yusalluna ala nabi nimma fuba tuma bun kasir yen ninkiri fu abata sege sega kono ako as-salatu ala khairil anbiya ya la be dagawa ka salli nabi nyuma tanaka o be dagawa mo sen fulan ka sallaka wa ako aya kono ala yere ko huwa alladhi yusalli alaykum wa malaikatuhu ala yere sallira mo gore ko ba masalli ala be sallaka awka ana kan malikiyaw ako fana ko qur'ana aya kono
ala ko basiri alladhina idha asabatum musibatu qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ulaika alayhim salawatu min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Ala sarila nunu fana kama salluka sabali baga nun ye qur'ana aya wiye ko salli beke mo wore kam mintin nabi nyuma ani fana aya na qud min amwalihim sadaqata tutahhiruhum biha wa tujakkihim wa salli alayhim inna salataka sakanun lahum. Ala ko cide majjaka min kabu kan na folowla o beke sababu kan na folow senaya ika salluka me ika salluka nuru la do ko kadwa kuye bo delila na hadisa sahalun kuno muso do na cide ma ako cide salli ninka ceka ciden ko allahumma ciden ko sallallahu alayki wa ala zawjiki inya hadisa sahalun ala ka sallika ala ka itanu ani kace ani fana ciden tunkera ni mugo mina ka jakka nana ka di ciden ma komi ayayin koso ciden be sallaka abi awfa fa ako alefa nana ka jakka di ciden ma ko ciden ko allahumma salli ala ali abi awfa allahumma salli ala ali abi awfa ala ika salli abi awfa ka dunkauka wala doni kibaw ka kuma sahale abed daga mugo were ika salla ka me kana kama tamanse de kake mugo matamanse mugo to cela na to fura yoro sallallahu alaihi wasallam o kere ni nabi nyumawde ate daga kake mugo were matamanse men ni sababu do ni wakati do ni sallira mugo ka bashi tola ani fana kana kere ya ka salli mugo kelenka pour ka kere ka bo mugo to cela ka fasamanta mugo to ka tebe comme rafida ube ali ibn abi talib kere nay ka salla ka kashewo to toy ka ke comme ade kausa abubakar ya kausa umaru ya kausa usmana uba le kere kalfanani cela ka nu ya ale to fo doro ali ibn abi talib sallallahu alaihi wasallam ka shebo to toy ka ke comme ade kausa toy ni fana tebe afamura ka salli mugo kere lenka ka salli inka ka kale de kere na puru ka pasamanta toka ni nabi nyuma utiatebe ube fulanna ka ke la dai mugo kere le mugoma ni atoko fora droba fu sallallahu alaihi wasallam otebe ni nabi nyuma ute me wakati dole ka fa allahumma salli ala fulana ube allahumma salli ala ali fulana bashi tika ninna men niya ke puru ka fasamanta mugo tore ka ube ka kama tagman stamanse wakati ba funnin tebe islamiya sariala o kere ni nabi nyamawde anya yikile dama damenna bidiyam nyamugo do belno tadiru yakanu mugo kasaluka yalla nimbe ke tabiye ma waaw net nyana nabi kuma ube fo abe ako famude ko nu ya fo mugo ye puru ka fasamanta mugo tore ka ni fora wuye sisa bida mugo ta min be wulu yu ta keni haklina min nye be bo do o donen do mugo bolon donc on ni ya ke mugo ka puru ka le kere na puru ka fasamanta mugo to ka tebbe ube ni ya ke mugo mallada tebbe o wasara subhanaka allahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk kanyinen kale ka bo kofe ni enna na misirila e ya sura al mamini jamaa sallim min arakan nani arakan fula taraka edda ebena alakan fula labandema nyal mamini jama'i salamu bila ebena ni fula minye ibe fatiha doronde kara ube ibe fatiha kala kasura daka aleka nyinin kaliye ninde ni kuma fula bala doni ke ba ubolo ube ukanyugon soso ya hadisa kayiri wawude hadisan na ciden ko ja ataytum ila salati fatu wa alaykum bisakina fala tasau fama adraktum fasallu wa ma fatakum faqdu hadisan na chogo dole ja ataytum ila salati fatu wa alaykum bisakina fama adraktum fasallu wa ma fatakum fatimu
arisanna cogodo la ko ciden ko na dola kedin bena salli yoro la ay nani hakli sigini basigi ikana boli kana teleya kana na ni hakli sigini basigi ni benna minna alimami bolo ibo salli ni min tara ki da ko ibo sara faqdu munu ye faqdu tafsiri sarali harisa riwaya fulana uluko ko ciden ko na bena salli la kana ni hakli sigi ani basigi akana teleya ni benna min nali mami bole ba sali min yi da iba timme u ka ɲɔgɔn sɔsɔ yɔrɔ filɛ n'u ko ka fɛn sara juru taara cogo min a bɛ sara o cogo de la u bɛ a tɛ sara o cogo la minnu taara ni riwaye nɔfɛ olu ko arakan fɔlɔ fila min taara k'i da i b'u fatiha de kala ka sɔra da kan n'u bɛ bange de i b'u bange minnu taara riwaye dɔ in ne fa timu ni min y'aw da a y'a timme wa hadamaden hari ni kelen bɛ salli i ka salli timme salli fana timme la arakan laban fila u bɛ kɛ cogo di fatiha dɔrɔn de b'u kalan safo arakan laban fila u bɛ kɛ cogo di fatiha dɔrɔn de b'u kalan u bɛ gunda o tɛ bange o tɛ wa donc minnu ye fatimu ka riwaye ta donc ko n'i nana e bɛnna alimami ma min bolo olu de ye ka arakan fɔlɔ fila ye alimami ni jamara ka laban fila de e bɛnna o minnu na dɛ o de ye e nabaga ka arakan fɔlɔ fila ye bon ni alimami ni jama ye